Radio sababu kanbagaw aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 sanga 5 ntana gosira an fɛ yan sɔgɔmada in na o waati kelen filɛ ni Dawuda Disa ka montula ka denbaya la sɔgɔmada in na kanbagaw waati kelen fana o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ bisi in na an sandini biro o kɔnɔna na wajubu b'a bolo dalen bɛ an fɛ yan bisi in na nɛgɛ kaɲa 20 ka taa 21 na kunungo transporteur n'o ye mobili bolilaw ye sotarama ale ni car olu kun ye baarabila kɛ kunu bolodaliw y'a jira k'a fɔ ministre y'a jira waati tɛmɛn'o la k'a fɔ ko péage k'a wari sara a bɛ daminɛ kalo ni tile 6 o min bilara sen kan o de kuma cayara kunu bandaw a ye lamɛrikɛw ka lasigiden bisimila kunu o ye hakilinaw jagabɔ ani chef d'état major min ka baara ɲɛsinnen bɛ sɔrɔdasiw ka lahalaw ma lamɛrikɛ jamana kan a y'u bisimila kunungo fɔlɔmu de Bamako Abdala Kulubali ale ye fɛn min labɛn o kɛra gafe ka di furacɛ fanga tigilamɔgɔw ma kunu min ni malidenw caman dara la k'a fɔ ko a kan ka kɛ nin cogo in na tan o y'a sɔrɔ Usmani Sonko juma nata in na o bɛna tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu bɔnna o ni lawulikajɔ min kɛra Senegalikaw fɛ yen laban in na n'o ye an ka sɔgɔmada in na dɔnkibaru bakurubaw ye min bɛna lase aw ma fana balimakɛ Karim Sidibe fɛ o la an bɛ dugawu dɔn Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma an b'a daminɛ n'an ka sigida kibaruyaw ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ wajulukɛlaba min n'a bɛ bɔ Lakota n'a bɛ f'o ma ko Lakota Jabate n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ bisi in na o bɛna wajuluba kɛ an fɛ yan a bɛna kɛ ansardini biro min bɛ an fɛ yan Zegwa a bɛna kɛ o yɔrɔ kɔfɛw la Satkɛ la an ka imamba imam Dawuda Disa k'a bɛ a ɲini tɔnden bɛɛ lajɛlen fɛ sulama bɛɛ lajɛlen o ko an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka taa lamɛnni kɛ bisi in na n'a bɛna daminɛ nɛgɛ kaɲa 20 ka taa bila nɛgɛ kaɲa 20 ani kelen tɛmɛn sanga 30 an ka kilinikaw fɛ o la ko ka sangaw ma k'a bɛ a ɲini sulama bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka taa nin wajuluba kofɔlen a kɛnɛ kan transporteur minnu bɛ an fɛ Mali la mura kɛlen bɛ k'an sɛgɛn dɔɔni tile bi o la an bɛ tuma ɲini aw fɛ kosɛbɛ o transporteur o ka wulikajɔ kɛ kunu o min kɛra sababu ye o ta kasi gɛlɛyara kosɛbɛ Bamakɔ kɔnɔna na kunungo kojugu sotaramaw ani kariw olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun ye baarabila kɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ a bɛ tile dama bɔ bi o minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ transport ko ma ale ni transporteur ko ni filila ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma a kama sɔn péage ko fɛ a jirala k'a fɔ ko péage ye taa ka segin de n'i taara o tuma ko i bɛ péage sara o min bilara sen kan tile 2 in na an b'a ladɔnniya k'a fɔ kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye sotaramaw ani taxiw ani mobili car dɔw ma o min no a y'a boloda ka bila kalo ni tile 6 la k'a sarali bɛ na daminɛ o la gɛlɛya wɛrɛ nana don a la gɛlɛya kɛra sababu ye kunu o fɛn min n'o ye mobili bolilaw ye o de ye baara bila kunungo tile lɛri damadama o la o bɛɛ na fɛn min kan o y'a ye k'a fɔ tile yɛrɛ kurukara bɛɛ lajɛlen sotarama k'u ka 400 sara péage la o ye tile kurukara bɛɛ lajɛlen ye o bɛɛ ani fɛn tɔw sa ko olu ta bɛ kɛ tɛmɛnko i bɛ 200 sara an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bɛnkɛlaw de la Mali minisiri a ma sɔn ka bɔ kan min kan fiyewu o ye bɛɛ n'u ka taa ka segin ni bɛɛ n'u taara tuma ko olu bɛ 200 bila nka sotaramaw olu ta ye 200 ye 400 ye tile yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bandaw ale bisimilali kɛ kunu lasigiden min n'o ye lamɛrikɛw ka lasigiden an fɛ yan ale tun bɛ bandaw pe kunungo kuluba taali kun ti dɔwɛrɛ ye ko lamɛrikɛw kɛlen bɛ ka baara wɛrɛ boloda an fɛ yan Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔdasi kunda ko o bɛna o tun y'a jira k'a fɔ u ka dɛmɛba tɛna se Mali ma yɛlɛma donna a la Joe Biden ale nalen kɔfɛ o siratigɛ la fɛn min lamɛrikɛw ka lasigiden ye ani chef d'état major min ka baara ɲɛsinnen bɛ tuguma kɛlɛso ma lamɛrikɛ jamana kan ale taara bandaw fɛ kunu ka hakilinajira kɛ bandaw la ko baara kura minnu kan ka boloda lamɛrikɛw ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ ko ka tɛgɛnɔ bila k'a la ko kosɔn olu de nana ka na o baaraw la tile 2 in na Bamakɔ o la ko o nana min fɔ o y'a ye ka na fɔli kɛ bandaw la ka d'a kan ko transition a bɛ taa cogo min na ko maa kɔni kan ka Ala tanto n'a ye ka d'a kan ko a taabolo k'a sɛbɛn ka ɲi kosɛbɛ
forum de Bamako o ye lajɛba ye lajɛ min b'a n'a bɛ hakili jagabɔ kɛ kow kan ko nataw kan Mali la. Ale Abdala Kulubali n'ale forum de Bamako ɲɛmaa ye bi a ye kunnafoni min fara ɲɔgɔn kan ka taa di bandaw ani Mali gouvernement ma ko a nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ka sanga fɛn min ma ko a nana ye k'a fɔ Mali n'i y'a mɛn jamana o jamana k'i b'a sɔrɔ fanga lakika de bɛ jamana kɔnɔna na ko a nana ye k'a fɔ Mali gouvernement a État ko ɲɔgɔnna fangaba t'a la ko n'i y'a mɛn fana jamana kɔni basigilen don ko y'a sɔrɔ kiiri tigɛ a bɛ k'a kɛcogo la o la ko min kɔni bɛ wolo fɛ forum de Bamako o ye gafe min labɛn k'a di bandaw ma o y'a ye ko bandaw k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na ka yɛlɛma don Mali ko la o yɛlɛma bɛ tali kɛ fɛn min na ko gouverneur bɛɛ lajɛlen kɛ sɔrɔsiw ye ka préfet walima sous-préfet k'a bɛɛ lajɛlen kɛ sɔrɔsi ye Mali la yan o bɛɛ dan fɛn min ka kun min na o y'o fɔ o ko n'i ye civil bila gouverneur la ni mugu cira ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ civil kelen kɔni bɛ a yɛrɛ ɲini n'a ko k'a bɛ taa o kɛlɛ da la n'a ye komi sɔn o y'a yɛrɛ ɲini ko ye ko nka n'i ye sɔrɔsikɛ bila la ka n'a ka lakanabaw bila ka ca Ala fɛ ko o fɛn min lakana ye ko bɛɛ sabati kosɛbɛ wa o gouverneur kofɔlen walima o sous-préfet kofɔlen ninnu ko olu tɛ se k'i boli fiyewu ka kɛlɛ kɔni to soda la o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Abdala Kulubali a ye sinsin ka kosɛbɛ kununko ko ka Mali yɛlɛma ka Mali kura yɛlɛma an bɛ to ɲininkaw fɛ bandaw k'a ka jija cogo bɛɛ lajɛlen na a ka yɛlɛma min ni Malidenw sigilen bɛ k'a kɔnɔ u ka se ka bila sen kan cogo min na ko a k'i jija k'o waleyaw o bila sen kan ko n'o tɛ farancɛ fanga nana min kama n'a ma jija n'a fɔra k'a fɔ ko nin ma se ka yɛlɛma don Mali la o kɔrɔ ko kunnaja min ni Mali kun kan ka sɔrɔ k'o tɛ kɛ tugun wa siratigɛ la ko k'a ko ta kosɛbɛ a fanba k'a di sɔrɔsiw ma k'o de kɔni ka fisa ko k'a daminɛ sous-préfet la ka taa fɔ gouverneur ko k'a bɛɛ lajɛlen kɛ sɔrɔsi ye kɔrɔbalikaw fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ kalafili min banna 100 salada la RHDP ale ye 53 sɔrɔ o la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ni o bɛɛ bɛ maa 138 bɔɲɔgɔnko ma ko a y'o sɔrɔ kaban kalafili tɛmɛnen na wa a tun bɛ min fɛ de tun bɛ fɛ ka caman sɔrɔ yɔrɔ dɔw gosira la mun kɛra gɛlɛyaba ye Yopɔgɔn b'o la Marikori b'o la ani Port-Boué an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ Marikori ani Port-Boué olu députés olu ye PDC ye o ma sɔrɔ PDC la fiyewu fɛn min ni o ye Yopɔgɔn députés o ye FPI ye Laurent Gbagbo ka parti ma ko ma sɔrɔ olu la fiyewu o kɛra sababu ye ni o kɔni y'a ja k'a fɔ kalafili ɲɛna ka d'a kan ko kalafili tun bɛ tali kɛ kabini Laurent Gbagbo ka fanga dafiri la FPI tun b'a don kalafili la siɲɛ in na kɔni ko o donna kalafili la fo kana laban u ye jɔyɔrɔ caman sɔrɔ a la o y'a sɔrɔ Ahmed Bayo Albere kunnafoni bɛ k'a di k'a fɔ bi ka fisa a ma kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ a m'a yɛrɛ lafiya ko o taara bila dɔgɔtɔrɔso min na bi kɔni ko bi ka fisa a ma ye kosɛbɛ Sénégalikaw fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Ousmane Sonko ale min ni ale ye ŋanadababa ye député don n'o y'a ka député jala o bɔ a la fɔlɔ k'a bila kiiri tigilamaw ka bolo kan a kanubagaw ani minnu n'olu ye a ka parti maaw ye olu ye lajɛrɛ kɛ kununko ko o kɛlen bɛ ka wulikajɔ ko o bila sen ka juma nata walasa minnu bɔnɛnenw ni na nin wulikajɔ in na ko ka o yafamadelikɛw ye ka hakɛtɔɲinikow ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko baaraw bolo dalen bɛ ka bila juma nata la juma seli ko n'o banna dɔrɔn bɛ hakɛtɔma ye walima ka lakodɔnni fɛn sɛbɛn k'o bila walasa minnu bɔnɛnen filɛw ni na maa wɛrɛ ma kɛ ko Macky Sall ka gouvernement o de ye a kɛ wa ko o dugujɛ sibiri o bɛna wulikajɔ kɛ ni o ye taama ye o taama in ko mankan t'a la o kɛlen bɛ ka laɲini damadama sabati o laɲini fɔlɔ ye min ye o y'a ye k'a fɔ kasoladen fɛn fɛn bɛ kaso la bi ni politimɔgɔ don ko k'a bɛɛ lajɛlen bila ka bɔ kaso la kɛlen a filanan ye min ye fɛn min ni o ye maa minnu bɔnɛlen filɛw ni na o maa kofɔlen ninnu jɔnni y'o fa ko ka jɛkulu bila min bɛ se ka baara kɛ lafiya la indépendant walasa k'a dɔn minnu ye min kɛ walasa minnu y'a mafan ninnu kɛ k'o minɛ k'o don kaso la ko o de kɔni ka fisa ko n'o tɛ k'a to nin cogo in la tan k'o tɛ mɛn o siratigɛ la ko fɛn min ni o ye a ko tɔ ye Macky Sall k'a ka jɛkulu sigi jɛkulu min bɛ hakilijan bɔ ka jama wele k'a jama hakilimaya jamana bɛ bolo min kan tan kɛcogo min b'a la ko ka yɛlɛma don a la ko o y'a laɲini sabanan ye o baaraw ko y'o bɛɛ lajɛlen boloda k'o bila n'ala ma ko kɛ sibiri don na o wulikajɔ o laban bɛ kɛ wulikajɔba ye tuguni min bɛ se ka kɛ sababu ye ka fangaba don Ousmane Sonko la an bɛ waati min na comme sisan fɛn min ye Macky Sall
a kɛlen bɛ ka kamana ko ba sɔrɔ nin ko nin Senegalikaw fɛ yen nɔ ka da ka maa t'a dɔn ko dɔ bɛ yen ko ni o ka jugu fɔ ni tɛgɛ bila la o kɛra Macky Sall ale ni Ousmane Sonko ta nin ye Khalifa Sall ale ka ko kɛra san tɛmɛnen baasi ma bɔ o la o kɛra kɛcogo la nka fɛn min n'o ye Ousmane Sonko ta in k'an ma sɔn maa wɛrɛ si fɛ fo maa minnu bɛ makɔnɔni na muso minnu bɛ makɔnɔni na ka maaw digidigi n'i nana jamana wuli k'o tiɲɛ nin cogo in na ta ko o kɔni ye jalakikoba ye n b'a ladɔnniya k'a fɔ o siratigɛ la nin fɛn min filɛ tan an bɛ aw la ko o kɔni kɛra sababu ye ni wulikajɔba kɛra Senegalikaw fɛ yen a wulikajɔ dun nɔgɔyaba donna a la bi a man di kosɛbɛ n kana dabaw ye sɔnna ka tulonkɛ o bɔda la fiyewu o bɛ fɛ ka cogo bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min n'o ye Macky Sall ka a poussé fo ka taa jɔ da dɔ la da min la ni Macky Sall yɛrɛ kuma sigi ni min ye o y'a jira balais citoyen minnu ni o de ye Senegalikaw yɛrɛ ye ani Burkina Faso minnu farala ɲɔgɔn kan ka Blaise Compaoré gɛn ka bɔ fanga la o laban ko bɛɛ lajɛlen welelen bɛ sibiri don walasa ka u ka laɲini ye min ye ka o sɛbɛkɔrɔ fɔ ka ɲɛsin Macky Sall ma o kɛra sababu ye Macky Sall a kɛrɛfɛma caman kun y'a fɔ bi a fɔ tile fila na ko ni Macky Sall kun y'a dɔn nin baara in ka tun t'a kɛ ka d'a kan ko fanga tiɲɛli n'a ko sugu k'o de ka di kosɛbɛ ka fanga kɔni sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ hali ni ye Macky Sall ni a kumacogo lajɛ o don o discours la discours min de tun y'a ye ka maaw ma deli ka maaw ma sabali walasa u bɛ se ka don sow kɔnɔ cogo min na o fɔyɔrɔ Macky Sall ye kuma fɔ cogo min na ko maaw caman bɛ yen minnu sigara a taabolo ma ko a da k'a kumacogo kɔrɔ tɛ nin ye a taabolo kɔrɔ tɛ nin ye nka ale nin kuma nin labɛn ten k'a ye i bɛ taa ye k'a fɔ fɛn fɛn tun kan ka fɔ a la o ma fɔ wa Macky Sall yɛrɛ kan ka ko kɛ u ka fɛn fɛn fɔ ko o ma se ka sabati a kɔni nana ka da kan maaw y'a jira la n'a ma kuma a bɛ kɛ balawu ye k'a ka fanga bɛ dafiri o fanga dafiri fana kɛra sababu ye a nana jɔ ka fɛn dɔw kɔni sɛbɛkɔrɔ fɔ o cogo la ten kanubagaw an bɛ akitoma delikaw fɛ mura kɛlen bɛ k'an sɛgɛn dɔɔnin o la an bɛ foli ani tano lase aw ma ka fa ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kunnafoni kelen kelen kan bi su in na san'o cɛ o ye kan bɛɛ de ye aw kan bɛɛ waati la akitoma nka salama